Ne balimaw ni ɲaŋuma somɔgɔw ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali. Abonnez kuraw aw bienvenue. Donc aw minnu bɛ ka n lamɛn aw ni ce aw ka lamɛn la. Donc bi baro a bɛ les revues vocales de la série Les Dangereux de la Cité épisode 16. Épisode 16 dɔrɔn an bɛ n'o de kɛ bi parce que o épisode dɔrɔn de bɛ yen ko final bɛna kɛ le 24 mars n'Ala sɔnna ma. Donc yeta mɔgɔw y'o fo ka réseau bɛɛ kan ko épisode final bɛna kɛ Ala sɔnna ma k'an sigilen tɛ ni mun ye k'an bɛ n'o de ye le 24. Donc an yɛrɛ bɛ ka le 24 makɔnɔ avec impatience o tɛ donc ni épisode 16 in na an bɛ fɛn caman en tout cas ne kɔni ye fɛn caman dɔn ni épisode 16 in na. Donc fɛn caman dɔn ni o hukumu na ɲamakalaw. Donc ɲamakalaw mun b'a dɔn ko jeli ni mabu ni funɛ ni ye maraka ye ɲamakala ye ani numu mais mun t'a dɔn ko numu fɔlɔ la ne kun t'a dɔn ko numu fɔlɔ de kun bɛ taa woro di ne kun t'o ko o yɔrɔnin kalama. Donc ne bolo funɛw ni jeliw de kun bɛ taa woro di la. Donc pas numu ou bien mabo. Donc ne bolo funɛw ni jeliw de kun bɛ taa woro di la so quoi. Donc ko fɔlɔ numu de kun don. Et puis sariya la parce que mɔɔw ka mɔgɔw u nana donc mɔɔw ka numukɛ u nana furu taama la quoi Madu Bara. Donc sisan u ye woro 10 ani 200 comme an ka sariya fɔlɔ sariyaw la. O tɛ bi sariya ye dɛ. O ye fɔlɔ sariya ye mais je crois que o bɛ di hali bi. Mais après bi ta kɔni miliyɔn caman fana bɛ fara a kan o kɔfɛ parce que bi furunafolo kɛra baara ye dɛ. Furunafolo kɛra baara yɛrɛ de. Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Donc sisan an y'a ye mun na Facebook kan a y'a ye ko Mo ye den sɔrɔ n'a a ka mɔgɔ dɔ ye. Ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ min dɔn denni min dɔn. Mais ne bɛ ka question poser n yɛrɛ kunna mun na ye pourquoi mun na bɛ enquête daminɛ Mo kan sisan dɔrɔn. Ale de ye Ana poussé pour que a ka se ka sɔn Mo ka ko in na. Donc ne yɛrɛ kɔni bolo n t'a dɔn mun na a bɛ nin enquête la mais comme peut-être kow kɛra sérieux sisan peut-être o de y'a bila nin fana na quoi. Parce que an y'a ye n t'a dɔn n'aw hakili b'a la fɔlɔ épisode ninnu na. Donc ko Mo ye a sugura après a ye échographie dɔ ta a bolo donc échographie in sisan an b'a dɔn ko den bɛ balo de. Den bɛ balo de aw yɛrɛ bolo est-ce que Mo b'a kalama ko den bɛ balo de? Est-ce que aw bolo Mo b'a kalama ko den bɛ balo de? Aw ka miiriyata fɔ ne ye nin fɛn in na. En tout cas ne yɛrɛ kɔni donc sisan Mo kɔni numukɛ bɛ Madu Bara pour que ka furu tagama kɛ. Mo fɛnɛ ale fɛnɛ y'a ka demande don ale fɛnɛ y'a ka demande kɛ Ana la. En tout cas yɔrɔnin dɔ la u filanin dɔrɔn en tout cas n'a lumière ni mondial ni Mo desani donc Mo ma deli ka jarabi quoi. A bɛ wɔsi la ɲama a bɛ wɔsi la ten. Après ka Idi ɲininka comme Idi y'a wele pour que k'a dɔn ko bɛ cogo di. Ka Idi ɲininka ko nin ne fɛ ya. Jaga Mo kun ma deli ka kɛ mɔgɔ fɛ ni Ana tɛ. Ana y'a kɛ cogo di pour que Mo ka se ka k'e fɛ. A banna. Ana de b'a di. En tout cas maintenant que mun na ye nin ko in ta ko den bɛ Mo bolo. Parce que là ko den bɛ Mo bolo o ko bɛna kɛ cogo di sisan? O ko bɛna kɛ cogo di? A bɛna fɔ Ana ye ou bien a tɛna fɔ Ana ye? A bɛna enquête wɛrɛ kɛ k'a fara a kan enquête kan aw yɛrɛ hakilina ta la mun na bɛna mun de kɛ? Parce que là a tɛ kɛ basi ye k'Ana bɛ dɛsɛ yan parce que là nin kɔni nin ye ko y'a bolo dɛ. Mais comme u bɛ cogo min na tan ne yɛrɛ kɔni bolo a bɛ sɔn k'a fɔ a ye. Mais a bɛna fɔ a ye cogo min na sisan an t'an sigi le 24 k'o lajɛ ou bien aw hakilinata ye cogo di? Ne yɛrɛ kɔni bolo nin mariage in kɔni
a kɛ tɔ tɛ dɛ, ou bien ou bien a mana kɛ togo togo a kɛli a tɛna nɔgɔya parce que bɛɛ la bɛ wo kɔnɔ n'a fɔra ko den ko wɛrɛ b'o la den ko bɔr'o la takudiga ko an t'o ɲɛ kalama bɛrɛbɛrɛ a ko bɛ cogo di le 24 an k'an sigi ka makɔnɔ o tɛ et puis an bɛ fɛn caman ni épisode in fɛnɛ na an bɛ fɛn caman ta Chacha ni Alassane ka histoire la donc peut-être ko faamuyali bɛ ka kɛ ko la dɔɔni en fait Alassane y'a ka distance ta mais n t'a dɔn kun min na dɛ parce que a pari an ye mun ye image fɔlɔfɔlɔ kow la ko Chacha kun kɔnɔma don a maintenant kɔnɔ an kɔni ma den ye mais kɔnɔ kɛra cogo min na an t'o dɔn donc ou bien ni fɛn min de don an t'o dɔn donc sisan o discussion na en tout cas pour une fois u y'o de yeli a kun ye koja mɔgɔ la quoi u filani u b'u ka discussion ni fɛn na mais comme Chacha y'o yɔrɔnin ta dɔrɔn Alassane a tɛmɛra ka taa n'a sen fila ye comme d'habitude parce que a tɛ fɛ ko denko kuma in kɛ quoi n t'a dɔn ni den mun de ye den sɔrɔ an kɔni t'o dɔn dɛ donc sisan aw yɛrɛ hakilina ta la o ko in bɛ cogo di mais o yɔrɔnin kɛra donc tile damadɔni dɔrɔn an y'a ye u bɛnna o la fa bɛ a ka nɔnɔ d'a ma u bɛ baroniw na quoi tile filanin dɔrɔn Alassane ye Chacha ta k'o dɛsɛ ko parce que ko ni Mo bɛ téléphone na k'o bɛ ale ka vie ɲɛfɔ Mo ye k'o de y'a to k'ale terikɛw t'a bonya Alassane a fɔ ko i terikɛw t'i bonya ko wɛrɛ la e ka vie ɲɛfɔlen ye terikɛw ye olu bɛ se ka e ka bonya bali cogo di ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la mais Chacha fɛnɛ ale kun man kan i t'i teri wele ou bien i baramɔgɔ dɔ i dalen bɛ mun na parce que mɔgɔ kɔni bɛ diɲɛlatigɛ la i bɛ da mɔgɔ min na dɔɔni i dalen don mun na i kun t'o ta dɔrɔn téléphone na yanni ka taa i ka fɛn ɲɛfɔ o terikɛ ye mais a mana kɛ cogo cogo hali ni Chacha jo t'o yɔrɔnin na Alassane kun man ka bugɔ fitu nin ma se nin na fewu ni ni image dumanuw ye aw kun bɛ cogo min na tan et puis e ka tila ka non Alassane yɛrɛ de kɔni c'est pas la peine cɛ min b'a muso dusu kasi tan i bɛ denni i bɛ tromper la bugɔli fɛnɛ ayi a banna Alassane e kɔni e ta in a ka ɲi ta an k'e ta in to tan parce que ne t'a dɔn fura min bɛna sɔrɔ e ta in na le 24 dɛ fura dun dɔ ka sɔrɔ a la parce que e ta in a ye ne yɛrɛ dépassé fɔlɔ n ye scénario bɛɛ ta i kan mais a si tɛ ka ɲɛnabɔ a si tɛ ka ɲɛnabɔ Ala donc sisan Carlos minɛna ne yɛrɛ ni histoire in yɛrɛ ye ne dabara ban fɔlɔ ni histoire in dabara ban ne parce que Carlos normalement ale kun kan ka kɛ dɛlɛnkan dɔ ye ko mafie donc n'o minɛna tan parking kɔnɔ bagi mɔgɔw fɛ tranquillement ni n ko tranquillement ye mun ye o ye tranquillement ye dɛ parce que ne yɛrɛ kɔni bolo nin yɔrɔnin na action kun ka ɲi quoi mobili boliw la ɲɔgɔn kɔ course-poursuite quoi ou bien ka fɛnw kɛ ka minɛ tan facilement non ne yɛrɛ kɔni bolo ça le 24 la an t'a dɔn fɛn min prévulen don Carlos ko la an bɛ se ka bɔ mun kalama tan mais parce que cɛmisɛnnin ninnu u y'u ka fɛn kɛ bɛnbɛnbɛn kɛ ni polosiw ye pour que u ka se ka Carlos minɛ mais o bɛnbɛnbɛn an ma mais action de kun kan ka kɛ Carlos minɛni yɔrɔ la quoi ne bolo aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye o yɔrɔnin na action de kun kan ka kɛ parce que nin yɔrɔ kun action yɛrɛ de kun kan ka kɛ quoi donc le 24 maintenant an t'a dɔn mun bɛ ka makɔnɔ dɛ an k'an sigi k'a lajɛ le 24 mun bɛ Carlos ko ni a ko bɛɛ tɔw la parce que la Carlos ko in ne bolo kɔni histoire tɛ se ka to tan parce que ko mafia ka minɛ tan ko ma kɛ foyi mɔgɔ ma blessé mobili boli ma kɛ foyi non ne ma sɔn nin kelen min ma dɛ donc sinon ni ne kun bɛ ne bolo k'a fɔ ye bi épisode 16 la des dangers de la cité donc surtout aw kana hésiter a y'aw ka avis di commentaire la et puis a ye abonné a ye cloche activé pour k'aw ka notification sɔrɔ et puis comme d'habitude aw kana ɲinɛ dɛ a y'a partagé
Donc a ye soin ta u yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw a k'an bɛɛ review wɛrɛ à très bientôt bye bye